N ye min ɲininka ko yala ɲɔ min ni a susulen don, a bɛ se ka kɛ jakati fitiri ye wa? O yɛrɛ de ka jakati fitiri ka ɲɛ ka tɛmɛ min ma susu, parce que jakati fitiri filɛ, an ko a bɛ bɔ balow de la. N'a bɛ bɔ balo de la, balow ɲuman, a ɲuman, i yɛrɛ bɛ min fɛ, i bɛ jakati fitiri bɔ de la, o de ka ɲi. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ala ko a tɛ se ka bato ni ɲuman hakika sɔrɔ abada fo a yɛrɛ bɛ min fɛ, a yɛrɛ bɛ min kanu, a k'o de nafakati, a k'o de bɔ. Yo, ɲɔ susulen bɛ se ka kɛ jakati fitiri, o yɛrɛ de ka ɲi ka tɛmɛ ayiwa min ma susu. Bon, ni n ye min ɲininka dɔrɔn, a fɔra ko bagan maralenw, misiw ou bien baw ou bien sagaw, ni olu bɛ mɔgɔ minnu bolo, a y'o fara ɲɔgɔn kan. Hali ni kelen kelen ta tɛ nisabe bɔ, mais n'a y'u fara ɲɔgɔn kan, u bɛɛ bɛ si yɔrɔ kelen, u bɛɛ bɛ biri yɔrɔ kelen, ayiwa tura kelen b'u bɛ gosi, u bɛɛ bɛ taa kungo kelen na, gɛnnikɛla kelen b'u b'u la, dɔɔnikɛbagaw ko jaka b'aw kan. Hali ni kelen kelen ta tɛ nisabe bɔ, jaka b'aw kan. U faralen ɲɔgɔn kan, n'u ye nisabe bɔ, jaka b'aw kan. Kelen bɛ minɛ aw la, a bɛ ɲɔgɔn sagi. Ko ni e b'o kafo ɲɔgɔnna la, a baganw faralen bɛ ɲɔgɔn kan, dɔw y'a faamu k'a fɔ jaka b'an kan, dɔw m'a faamu, i b'a kɛ cogo di? Donc i ka bagan fara ka bɔ o la, a ye jaka bɔ. Ni a bɛ aw bolo, a sabatilen b'aw bolo ko jaka b'o la, dɔnnikɛbaaw ye sarati minnu fɔ sabatira, a ye jaka bɔ. N'u ma sɔn jaka bɔ la, e n'u ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na. I kana kɔnte jaka bɔ bali, i b'i ka misiw bila ka taa yɔrɔ min, i k'u bila ka taa yen. Bon, ko o don ko an ye lesiri minnu fɔ, usulu da'wa, usulu da'watu salafiya, an ye lesiri 10 fɔ, ko ni mɔgɔ min y'a kelen kelen ni a mankɛrɛli bɛ kɛ bidiyamɔgɔ ye ba, min ye ka mɔgɔ kɛ bidiyamɔgɔ ye, ka mɔgɔ kɛrɛkɛrɛ karisa ye bidiyamɔgɔ, n y'o de fɔ, bɛɛ ka baara t'o ye, bɛɛ ka baara t'o ye. Anw n'a ɲɔgɔnna ta ye min ye, an ka mɔgɔw wele ka na sunna ma, ala faamu salafu sali, mais ka kiiri mɔgɔw kan, n'i ye nin kɛ ye bidiyamɔgɔ ye, ou bien karisa bi karisa bi, o tɛ an ka baara ye. Ni dɔnnikɛbagaw kɔni ye mɔgɔ min fɔ, dɔnnikɛbaga minnu surutu sabatira la, olu bɛ se ka mɔgɔ kɛ bidiyamɔgɔ ye, k'i kɛrɛkɛrɛ k'i kɛ bidiyamɔgɔ ye. Ni o ye mɔgɔ min kɛ bidiyamɔgɔ ye, anw b'a fɔ o tigi ma bidiyamɔgɔ. Ou bien n'u ko ni mɔgɔ min ye nin fɔ ye bidiyamɔgɔ ye, anw b'o fɔ. Dɔnnikɛbagaw ko n'i ye nin fɔ ye bidiyamɔgɔ ye, ou bien ko n'u ko ni mɔgɔ min ye nin kɛ i ye bidiyamɔgɔ ye, anw b'o fɔ. Dɔnnikɛbagaw ko ni mɔgɔ min ye nin kɛ ye bidiyamɔgɔ ye, anw t'an bɛ da o de la. Donc a tɔ, an tɛ se k'an yɛrɛ bila fɛn dɔ kɔnɔ min n'an ka palasi tɛ min ye. Waaleykum salaam. Ko ka produit kɛ bonbosi la pour a ka janya, o bɛ cogo di? Silamɛ sariya min o bili kan, Ala y'i da ni bonbosi hakɛ min ye dɔrɔn, i wasa dɔw la. Ala y'i da dancogo min na, i wasa dɔw la. Mais pour ne ka produit dɔ de kɛ fo n ka bonbosi ka janya, dɔnnikɛbaaw ka silamɛya sariya m'o bili kan. I wasa dɔ i ka dancogo la. U y'a fɔ yɔrɔ min ko i bɛ se k'a kɛ, ko mɔgɔw n'i bɛ yɔrɔ dɔ la, bonbosi tɛ e la yɛrɛ pewu, i bɛ mɔgɔw cɛ la, bɛɛ ye bonbositigi ye. Bon, e ka bonbosibaliya kɛra mɔgɔw bɛ jɔ i la, ou bien mɔgɔw bɛ ɲugu i la. U ko nin ni nin bɛ yɔrɔ min, nin kɛra darura ye, ni tulu bɛ yen, n'i y'a mun, n'i ka bonbosi bɛ bɔ, i bɛ tulu mun nin na, i ka bonbosi ka bɔ, pour mɔgɔw kana jɔ i la, ou bien mɔgɔw kana ɲugu i la. Mais ni o tɛ, I bɛ dan cogo min na ni bɔnbɔsi b'i la kaba, a bɛ hakɛ min na i wasa dɔw la, silamɛya sariya ma a bil'i kan. O ye takallufu de ye, ko diyagoya ne ka tulu mu fo n ka bɔnbɔsi ka janya, ni ala ma janya ka se degré min ye, o ye takallufu de ye, ala m'o bil'i kan. Waaleykum salaam. An tɛ ka mɔgɔ ma faamu. Bon, nafilaw faridaw, nafila ni farida bɛ bɔ ɲɔgɔn na jɔ ka sali la yɔrɔ jumɛn? Farida, ciden ko i jɔ i ka sali. Mais ni mɔgɔ min tɛ se ka jɔ ka sali la, ko i k'i ka sigi ka sali. Ni mɔgɔ min tɛ se ka jɔ ka sali yɛrɛ de pewu, silamɛya sariya ma bil'i kan ko diyagoya i ka kabaru fɔlɔ k'i jɔlen, o kɔfɛ i ka sigi. Ayi, n'i bɛ se ka jɔ ka sali, i jɔ ka sali. N'i tɛ se ka jɔ ka sali, i sigi ka sali, sigilen ka kabaru kɛ, o ye farida ye. N'i sigilen fana yɛrɛ tɛ se ka sali, i dalen ka sali. Mais nafila filɛ, n'i jɔra ka sali nafila la, o de ka ɲi. Mais hali n'i y'i tugu, bana t'i la, foyi t'i la, i sigira ka nafila kɛ, foyi t'i la. Mais ni mɔgɔ min jɔra ka sali nafila la, e sigira ka sali nafila la, darura t'i la, jɔbaga baraji tilancɛ de bɛ di e sigibaga ma. N'i sigira ka nafila kɛ, darura t'i la, i ka nafila ka ɲi, fɛn t'i la. Mais ni mɔgɔ min jɔlen ye nafila kɛ, ale bɛ baraji min sɔrɔ, e min sigilen ye nafila kɛ, darura t'i la, o tilancɛ de bɛ kɛ e ye. Mais ni darura de y'i sigi nafila la, i salira, i ni mɔgɔ min bɛ jɔ nafila ka sali, a ka baraji bɛɛ kelen ye. A faamuna wa? Donc farida de la, a tɛ daga, a tɛ daga i ka sigi ka sali n'i bɛ se ka jɔ ka sali. N'i sigira ka sali, sali t'i ye. Mais ni cogo si e tɛ se ka jɔ ka sali de, i b'i sigi ka sali, i sigilen bɛ se k'i ka kabaruw kɛ. Bon, nafila kɔni la, a dagara hali ni darura t'i la, i ka sigi ka sali. Mais min jɔra ka nafila kɛ, o baraji tilancɛ de bɛ d'i ma. Mais ni nafila i sigira ka sali ni darura de ye, baasi t'i ka jɔbaga ka baraji bɛ baraji min sɔrɔ, o fana ka baraji dafalen bɛ d'i ma. Waaleykum salaam. Bon, sigilen na ko mɔgɔ minnu bɛ sigi sɛji kan, sɛji sigi in fɔlɔ fɔlɔ, ni mɔgɔ min bɛ se ka jɔ ka sali, i kana sigi sɛji kɔnɔ ko i bɛ sali, i jɔlen de ka sali. A mɔgɔ min ni e tɛ se ka uruku de kɛ, ou bien e tɛ se ka ɛwa sujudu de kɛ, u tigi caman b'a kɛ sɛji sigi ye siɲɛ kelen. Ayi, n'i bɛ se ka sigi duguma, i bɛ se, i bɛ sigi duguma de ka sali, i tɛ sigi sɛji kɔnɔ fɔlɔ. Ni mɔgɔ min tɛ se ka sigi duguma ka sali de, i bɛ sigi sɛji kan. Mais n'i bɛ se ka sigi, i bɛ sigi de, i bɛ kɔrɔya kɛ ni kunbɛlɛminɛnw, i bɛ kɔrɔya ni kɛ ni kunkolo ye. Min ye ɛwa ɛwa sujudu fana, i sigilen, i bɛ kɔrɔya kɛ n'i ka kunkolo ye. Waaleykum salaam. Bon, nin ye min fɔ ko bɔnbɔsi n'a jɛra, ou bien kunsigi jɛra, e t'a fɛ kunsigi jɛman in ka ye, n'i ye finman k'a la k'a fin, o bɛ cogo di? Ciden ko xayyiru haja sayyib wa jannibu sawada. A ko nin sijɛ a y'a yɛlɛma, mais a y'a yɛrɛ kɔlɔsi finman ma. Donc a tɛ daga i k'i ka bɔnbɔsi fin k'a yɛlɛma ni fin, kunsigi jɛman a tɛ daga i k'a yɛlɛma ni finman ye. Ayiwa, bɔnbɔsi ta tɛ, kunsigi ta tɛ, i kana yɛlɛma ni finman ye. I bɛ se ka kulɔri wɛrɛ k'a la, ka jɛman in yɛlɛma k'a kɛ kulɔri wɛrɛ, mais ciden k'i k'i yɛrɛ kɔlɔsi kana finman k'a la. Waaleykum salaam. Bon, ko ni mɔgɔ min n'u b'u yɛrɛ fɔ, u b'u kun suuli, o bɛ jate bato la? A bɛ jate bato la. Ciden ka hadisa sahalen b'a kan, Anasu ka hadisa b'a kan. A ko ciden ma ko n'an bɛnna sira la, n'an bɛ ɲɔgɔn fɔ, an k'an kun suuli ɲɔgɔn ɲɛ wa? Ciden ko la, a ko a kan'o kɛ dɛ. Bon, a ko an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka ɲɔgɔn embrasser wa? Ko la, kan'o kɛ dɛ. A ko an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn fɔ? A ko ɔhɔn. Maana min ye ɲɔgɔn embrasser ye, o ye de ni i ni mɔgɔ famana ɲɔgɔn ma tun bɛ taama yɔrɔ la, n'a bɔra taama yɔrɔ la, a ye ɲɔgɔn ye, a bɛ se ka ɲɔgɔn embrasser. Mais a bɛɛ bɛ dugu kelen kɔnɔ, wagati bɛɛ a bɛ bɛn, n'aw bɛnna dɔrɔn a ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn embrasser, o tɛ sunna ye, o tɛ sunna. Ɲɔgɔn embrasser de dɛ, ni a bɔra taama yɔrɔ la, a bɛ ɲɔgɔn embrasser. Mais dugu kɔnɔ taama ma kɛ, n'a bɛnna dɔrɔn a bɛ ɲɔgɔn embrasser, o tɛ sunna ye. Bon, u ko an k'an kun suuli, a ko ayi. Donc n'aw kɔni bɛnna sira la, a b'a bolo de di ɲɔgɔn ma. Ni ayiwa a dɔ la kelen ma bɔ taama sira la, taama yɔrɔ la, a bɛɛ bɛ dugu de kɔnɔ, a bɛnna, a b'a bolo de di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn fɔ. N'a y'a sɔrɔ kelen bɔra taama yɔrɔ la, a bɛ ɲɔgɔn embrasser. Mais min ye ayiwa kunsuuli ye, o tɛ bɛn cogo si, o tɛ bɛn. Kunsuuli ye bato de ye, e m'a ye wa? Ni dɛsɛra uruku la, n ko kunsuuli de bɛ bila uruku nɔ la. Ni dɛsɛra sujuru la k'i kun suuli, n ko o de bɛ sujuru palasi ta. Donc kun suulili ye sujuru de ye, kun suulili ye uruku de ye. A tɛ bɛn ninnu ka kɛ danfɛn ye, batow de don. Anhan. Ɲininkaliw dɔgɔra. Komi min ye ɲininkali kɛ bida yɔrɔ la, an bɛ min fɔ karisa ye, ni a ye wa sunna tan min fɔra, n'a ye kelen to yen, a bɛ kɛ bidamɔgɔ ye wa? Dɔnnikɛbaaw ko, Sheikh Albani ɲininkara, mɔgɔ bɛ kɛ bidamɔgɔ ye wagati jumɛn? An b'a fɔ mɔgɔ ma karisa ye bidamɔgɔ ye. A ko ni mɔgɔ min ye bidiya kɛ, ko min delila t'a la kuranna, delila t'a la sunna, bidiya de don. Mɔgɔ min y'a kɛ, a ladɔnniyara fana, a tɛ komi a t'a dɔn, a ladɔnniya, a y'a tugu k'a kɛ dɛ. Ni mɔgɔ min ye bidiya kɛ, a y'a tugu ka bidiya in kɛ dɛ fana, huja jɔra a kan, a ka na gɛlɛyara ka fana, a ye bidiya in kɛ a yɛrɛ ma komi taabolo, a domalen b'a kan k'a k'a kɛ yɛrɛ ma komi taabolo, a b'a ka wagati bɛɛ. A ko mɔgɔ bɛ kɛ bidiya mɔgɔ ye nin de la. Nin de la an b'a fɔ mɔgɔ ma sisan ko bidiya mɔgɔ. A ye min kɛ bidiya dɔ, dɛsiri t'a la diina la. Kɛlɛ filanan, a y'a yɛrɛ tugu. Sabanan, a ka na gɛlɛyara k'a y'a kɛ a taabolo n'a ka bato cogo de ye, a n'a ka ɲɛnamaya cogo, a banna ka yɛlɛma ka bɔ a kan. Ko an b'a fɔ nin ma ko bidiya mɔgɔ. Donc ni mɔgɔ min kɛra nin cogo la, bidiya mɔgɔya bɛ fɔ nin tigi de ye ko bidiya mɔgɔ don. Ah. Ko min ye ka bagan ye ka taamasiyɛn k'a la, k'a ka yɔrɔ dɔ jani ka taamasiyɛn k'a la, ou bien ka tilo tigɛ k'a kɛ taamasiyɛn, o bɛ cogo di? Baasi t'o la. Kuranna aya suratul an'ami, jahilu ka ɛwa bagan tilon tigɛ min ni Ala y'a lagosi k'a kɛ fulankafoya ye, olu tun bɛ tilo tigɛ in kɛ bɔliw batoli de kama. Min ka bagan de ye nin ye, ne ka tilo tigɛ k'a kɛ taamasiyɛn de ye, ani mɔgɔ wɛrɛ ta kana ɲagami, baasi t'o la. O tilo tigɛ, tilo tigɛ kun ye taamasiyɛn de ye, baasi t'o la. Tilo tigɛ min fɔra ni fulankafoya ye suratul an'ami kɔnɔ, n'o tɛ kelen ye. Taamasiyɛn tilo tigɛ, baasi t'o la. A ou bien k'i ka bagan yɔrɔ jɔ jani k'a kɛ taamasiyɛn, baasi t'o la. Ciden yɛrɛ tile la, jaka ɲaamɛw, a tun bɛ taamasiyɛn k'o la. Mais ciden ko n'i bɛ taamasiyɛn k'a la k'a jani, kana i k'a kɔlɔsi a ɲɛdaw, kana bagan jani a ɲɛdaw la ko i bɛ taamasiyɛn k'o la. Mais min ye a kɛrɛw ye, ou bien ayiwa a woro, ka taamasiyɛn kɛ ninnu na, baasi t'o la. Ciden yɛrɛ tun bɛ taamasiyɛn kɛ jaka ɲaamɛw la. Wa alaikum salam. Bon, ko ni e kɛra masibugu ye, e bɛna wagati min, o y'a sɔrɔ alimami ni jama u ye sali dɔ kɛ e ɲɛ kaban, e nana e faralu kan, sali dɔ taara ka e to. Mais ja kabula sujuru ni alimami sɔrɔ. E y'a sɔrɔ kabila sujuru ye alimami sɔrɔ, yala i bɛ kabila sujuru kɛ alimami nɔfɛ wa? Ahan, dɔnnikɛbaaw ko ni kabila sujuru, e donna salli kɔnɔ ka alimami ni jama sɔrɔ salli kɔnɔ, i y'a sɔrɔ kabila sujuru bɛ alimami la, kabila sujuru in kɛra e ɲɛ na o, a ma kɛ e ɲɛ na o, kabila sujuru b'i kan ka fara alimami ka alimami tuguɲɔgɔnya kosɔn, parce que kabila sujudi bɛ kɛ de, alimami b'o kɛ de san'a ka salamu bila. Donc e fana tɛ se ka wuli, hakɛ min bɛ e la, e tɛ se ka wuli ko i b'o sara ni alimami ma salamu bila. Donc e bɛ alimami nɔfɛ dɛ, n'a ye kabila sujudi in kɛ, i b'a k'a nɔfɛ dɛ, e tɛ wuli dɛ, e bɛ kabila sujudi in kɛ alimami nɔfɛ dɛ. O kɔfɛ, n'alimami ye kabila sujudi kɛ, i ye kabila sujudi k'a nɔfɛ, alimami n'a ye salamu bila o wagati, i bɛ wuli, min tora e la, i b'a sara. Bon, ni min tora e la, i y'a sara sisan, i ye kabila sujudi min kɛ alimami nɔfɛ, n'a y'a sɔrɔ kabila ye alimami sɔrɔ araka min na, o araka ye e sɔrɔ salli la, kabila ye e fana sɔrɔ. Bon, ni kabila ye e fana sɔrɔ, e ye kabila min kɛ alimami nɔfɛ, o t'i wasa, parce que i y'o kɛ kabila rakiya ou bien kabila rakaten, alimamu de y'a kɛ kabila salami. Mais i b'a sɔrɔ e y'o kabila kɛ alimami nɔfɛ ka arakan kelen to e la ou bien ka arakan fila to e la. Donc e ka kabila kɛra arakan kelen dafalen de ɲɛ ou bien e ka kabila kɛra arakan fila dafalen de ɲɛ, o kabila tɛ e wasa. I bɛ kabila kɛ alimami nɔfɛ, alimami tuguɲɔgɔnya tɛ. Mais n'i yɛrɛ fana i ka salli dafa ka tahiya kɛ, sani ka salamu bila, i bɛ sage ka kabila kɛ, parce que kabila fɔlɔ in ye sɔrɔ ni alimami tuguɲɔgɔnya de ye. Kabila ye alimami sɔrɔ araka min fana na, o araka y'i sɔrɔ sali la, o kabila in ye fana sɔrɔ. Donc e ma kabila in k'a kɛ yɔrɔ la, i bɛ kabila fɔlɔ in kɛ alimami nɔfɛ, alimami tugu ɲɔgɔn na. Ni fana ka sali dafara, sani ka salamu bila, i bɛ kabila filanan kɛ, o ye e ka kabila kɛ yɔrɔ ye. O ye de ni kabila kɛr'i ɲɛ na. Mais n'a y'a sɔrɔ e ye kabila min kɛ alimami nɔfɛ, kabila in ye alimami sɔrɔ arakan fɔlɔ de la, e bɛnna, e nana ka don sali la ka alimami sɔrɔ arakan filanan de la, est ce que kabila in min ye alimami sɔrɔ, o ye e sɔrɔ wa? E ma e sɔrɔ. Donc i ye kabila min kɛ alimami nɔfɛ, o ye wasa kɛ. N'i yɛrɛ ka sali dafala, kabila wɛrɛ tɛ e la, parce que i ye kabila min kɛ alimami nɔfɛ, o kabila ma e sɔrɔ. Sɔrɔ hilla na i nan cɛ ye dɛ. Han, an dɔ ko. Bon, ko mɔgɔ dɔ ni e n'i ka balima dɔ ko a ma se ka ɲɔgɔn faamu diina ko la, ale bɛ bidiya siraw de kan, bidiya siraw kan, e bɛ sunna kan, a y'a kɛ cogo bɛɛ la, a ma se ka ɲɔgɔn faamu, a farala ka bɔ ɲɔgɔn na, o bɛ cogo di? Donc min ye ɛwa sunna ni bidiya, n'a ma se ka bɛn, n'a ye balimaw de ye diina ko, a bɛ fara o de la. N'a ma se ka bɛn o la, balimaya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ, a ka diɲɛ ko, a bɛ olu kɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ mun fɔ, o y'o de, a ka diɲɛ ko, balimaya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ, a ka diɲɛ kunkow n'a ka diɲɛ kow la, aw b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Diina ko de la, n'a ma bɛn o de la diina yɔrɔ la, ka fara a b'a dama a ka bato cogo la, i b'i dama a ka bato cogo la, kana fara ka a ta la. N'ale ma fara i ka sunna la, e kana fara k'a ka tariqa la. E b'i ka sunna ka ɲaama i dama, ale b'a ta ka ɲaama dama. Mais min y'a ka diɲɛ ko n'a ka balima suru ko minnu bɛ diɲɛ ko, aw b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Sere ɲɛ yɛrɛ hɔlɔ an kɛ ɲɛ tɛmɛ mani. Bon, ni n ye min faamu ka ɲininka dɛ, ko ni e ye alimami sɔrɔ kunbele mina la, e y'i kunbele mina ka fara a kan, o kɔfɛ alimami wulila, n'a wulila, i ye kunbele mina kɛ ka fara kan, n'a wulila, i wulila a nɔfɛ wa? E wulila a nɔfɛ. Donc ni e ye alimami sɔrɔ kunbele minɛ na araka min na, e ye jɔlen ye kabaru kɛ, i ye kunbele minɛ ka fara alimami kan, i ye kunbele minɛ sɔrɔ a bolo, i y'a sɔrɔ kunbele minɛ la, i ye kunbele minɛ ka fara kan, n'a wulila o araka i y'o sɔrɔ. Ciden ko mani adraka rakata mina sala faqad adraka sala, i ye o araka in sɔrɔ. Donc n'a y'a sɔrɔ a tɔ a y'i dan ni min ye, i b'o de sara. Mais i y'i kunbele minɛ ka fara ka araka min na, o sarali t'i kan, i y'o sɔrɔ kaban. Bon, ni n ye ɲininkali min kɛ ko yala kaburuso la su suturalen kɔfɛ wajilu minnu bɛ kɛ, o bɛ cogo di? Sunna tɛ, sunna tɛ ka kaburuso kɛ wajilu yɔrɔ ye. Min sabatira ciden ni sahabaw bolo ka taa kurana ayaw ani hadisa, min sabatira su suturalen kɔfɛ duwawu de bɛ kɛ dɔrɔn, bɛ cari ɲɔgɔn na. Ala y'o fɔ kurana aya kɔnɔ, wala tusalli ala ahad mata minhum abadan wala taqum ala qabrihi. Munafagiw ka kibaruya la, Ala ko munafagi minnu filɛ nin ye, n'u ninnu n'a ɲɔgɔnna sara, kana salli u ka su kan abada, kana jɔ u ka kaburu kan fana ko i bɛ duwawu k'u ye. Tuma Bun Kasiri ye nin aya tafsiri, a ko ja nin aya y'a yira n na ni Ala ko ciden kana jɔ munafagi ka kaburu kan ka duwawu k'a ye, a ko ja sunna don, a kanunen don, n'i ye mumini sutura i bɛ jɔ a ka kaburu kan ka duwawu k'a ye, k'Ala yafa deli a ye. Donc ni depuis nin yɔrɔ la yan, kurana aya ye min yira n na, su suturalen kɔfɛ i bɛ jɔ kaburu kan ka duwawu de k'a ye, wajuli yɔrɔ tɛ, i bɛ duwawu de k'a ye. Tuma Bun Kasiri ye nin fɔ, a ye ciden ka sunna ye min ye, ni su suturala ciden ka sunna ye min ye, a y'a hadisa nati. Usman bun Affan de ye hadisa in mafula. A ko kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ja faraka min dafni al-maut wa ghafa alayhi wa qala astaghfiru li akhikum wa ashalu Allahu lahu tasbitan fa innahu al'ana yushalu. Usman bun Affan ko, a ko ciden tun kɛra n'a ye su sutura, suturali banna pewu, ciden bɛ jɔ su ka kaburu kan, a bɛ jɔ, a b'a fɔ sahabaw tɔ ye, a ye Ala deli Ala ka yafa balima ma, k'a ka junubu yafa, a ye Ala deli a balima ye Ala ka nɛn sabati, su sa bɛna ɲininka. Nin de sabatira ciden bolo. Bun Qayyim ko ni ciden ye su sutura ko a bɛ jɔ ka duwawu de kɛ, a ko ciden ma deli ka sigi kaburu la ko a bɛ duwawu k'a ye komi bi mɔgɔw bɛ min kɛ, ko ciden m'o kɛ abada. Donc i bɛ jɔ ka duwawu de kɛ. Minnu b'u danbe ka taa sunna ma, mun b'u bolo n'u taara kaburuso la, u bɛ waajuli kɛ miniti 10, miniti 15, dɔw ta yɛrɛ miniti 20, o ye bidiya de ye, lesiri t'a la diinɛ la. Ciden m'a kɛ, a ka sahabaw m'a kɛ, sarafu salihu m'a kɛ. I bɛ duwawu de kɛ su ye, u ka awa Ala deli a ye. Et puis waajuli min bɛ kɛ kaburu la, a tɛ su nafa ni foyi ye, su ka nafa si t'a la. Minnu fana bɛ ɲɛnamaya la, minnu taara kaburu la, su bila kaburu, olu fana tɔɔrɔ b'a la. E m'a ye dɔw yɛrɛ bɛ kɔrɔtɛ, i b'a sɔrɔ tile ka farin, dɔw t'o jate yɛrɛ, sanji b'a kɛ ka na wagati dɔ la, samaya wagati, dɔw t'o jate yɛrɛ, fo dɔw yɛrɛ bɛ kɔrɔtɔ, u bɛ taa n'u yɛrɛ ye. Bon, mun kan ka kɛ su yɛrɛ ye, mɔgɔw bɛ dimi, u bɛ taa, o tɛ kɛ su ye. Allahumma ighfir lahu, Allahumma sabbita, o tɛ fɔ tuguni. Waajuli in bɛ kɛ sababu ka su kumanti a ka hakɛ de ma. Su mako bɛ min na suturalen kɔfɛ, a mako bɛ min na, ɲininkalikɛlaw de bɛna ɲininka, Ala k'a ka junubu yafa, Ala ka nɛn sabata, ka se ka jaabu ɲuman di. A mako bɛ nin de la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Ayiwa, ciden ko o de ka kɛ a ye, mais waajulikɛla in bɛ su kumantiya nin na de. Donc bidiyaw de don, lesiri t'o la dɛ, bidiyaw de don diinɛ kɔnɔ. Hali ni mɔgɔ minnu bɛ ko n'u ko diplôme b'u bolo cogo o cogo, sunna karamɔgɔ don cogo o cogo, alimamu don cogo o cogo, bɛ arabu kan don cogo o cogo, u ye bidiya de kɛ. Ciden n'a ka sahabaw ma nin waajuli kɛ kaburuw la, salafu si m'a kɛ. Dɔnnikɛbaaw ko li kulli maqamu maqal. Ni e taara kaburuso la nin cogo la, ni e alimami, i ye ko kɔnɔ de y'o ye, ou bien bidiya dɔ kɛra ye, donc i bɛ se ka mɔgɔ bilasira min babil amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkari. A an nana kaburu la, n y'a ye nin ko in kɛra, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi nin ko in kɛlen ma, bidiya de. An nana kaburu la, n ye ko dɔ mɛn yan sisan, o ko in fɔla, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi o ma, a man ɲi, bidiya don ou bien haramu don. N'i ye ko kɔnɔ ɲɛ, i bɛ se k'o yɛlɛma. Mais k'a kɛ laada ye su suturala dɔrɔn, olu fana ka damana mɔgɔw de bɛ sunna mɔgɔw bolo, nin de bɛ se kaburu labilali, kaburu waajuli, nin de bɛ s'a la kosɛbɛ. Kaburu kaburu e de bɛ ɲini ko waajuli di e ma. Nin ye bidiya de, bidiya don diina kɔnɔ dɛ. U ye mun wɛrɛ fara kan k'i kan ɲɛsirɛ? U ye mun wɛrɛ fara kan fana? Minnu b'u danbe ka taa sunna ma, u ni mikɔrɔw bɛ taa kaburuso la, mikɔrɔ min bɛ waajuli kɛ. O de y'a to Buna Useminu ko kaburuso tɛ kutuba kalanyɔrɔ ye. Kaburuso kutuba kalanyɔrɔ tɛ dɛ. Militi 15, o ye kutuba de, o bɛ kɛ minbari de kan. Kaburuso tɛ kutuba kalanyɔrɔ ye dɛ. Kaburuso de don. Ni ciden, Buna Useminu bɛ min fɔ ko ni ciden ye su sutura, a b'a fɔ: "Allahumma aghfir lahu, Allahumma aghfir lahu, Allahumma aghfir lahu, Allahumma sabbitahu, Allahumma sabbitahu, Allahumma sabbitahu," summa yansarif. A ko ciden bɛ nin de kɛ dɔrɔn, a bɛ sagi ani jama bɛ taa. Mais sunnamɔgɔw ni waajuli min fulu bolo, bidiya dɔ lesiri t'a la diina la han. Bon, ko ni wa laada dɔ bɛ dɔw bolo ko ni muso min ma den sɔrɔ, ko ni muso min jiginna, ko o denkundi, n'u ye saga min faga denkundi la, k'u bɛ saga in joli in ta ka taa bon muso ka, muso min ni a ma den sɔrɔ, ko a bɛ den sɔrɔ. Nin ye haramu de ye, nin ye bidiya ye, nin ye laada jugu ye. Ni kantigɛli kɛra, joli min bɛ bɔ ye haramu don, sobilen de don. A tɛ daga mɔgɔ si k'o ta ko i b'o kɛ damanafɛn wɛrɛ ye. Nin ye bidiya ye, nin ye haramu ye, fulankafoya bɛ don a la fana. A tɛ bɛn silamɛya sariya la ah. Timani bon, ko ni mɔgɔ min tɛ sali, n'a ye bagan min faga, ni dankaniya bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo, dankaniya b'i bolo mɔgɔ mɔgɔ la ko a tɛ sali de fewu, o ka kantigɛli fɛn ye jifa ye. Fo n'a y'a sɔrɔ a tigi ye yahudiya ou bien nasara, n'a y'a sɔrɔ a bɛ yahudiya ka taasira de kɔ ou bien a bɛ kerecɛw de la, a ka kantigɛli fɛn bɛ dun. Mais salibali salibali, kerecɛ tɛ, yahudiya tɛ, a ka kantigɛli fɛn ye jifa de. Mais dankaniya k'a sɔrɔ i bolo ko a tɛ sali pewu dɛ, parce que ka hadamaden kalase k'a kɛ kafiri ye, kojugu belebeleba de don. N'i bɛ mɔgɔ kalase, kafiriya ka teli mɔgɔ bolo cogo min sisan, kojuguba de ye ninnu ye. Ciden ko i ko n'i ko mɔgɔ kɔni ma kafiri, a ka sɔrɔ kafiri de don. A ko n'a y'a sɔrɔ kafiri tɛ, kafiriya kuma in bɛ segin ka taa e de ma. Donc hadamaden ka kɔrɔtɔ de wagati bɛɛ, silama ka kɔrɔtɔ de wagati bɛɛ, silama ka kanu de wagati bɛɛ, n k'i balima silama sɔrɔ, n k'a fana sɔrɔ silamɛya kɔnɔ. Nka ne ɲuman de ka sɔrɔ silamɛ la ka taa i balima silamɛ ma. Mais wagati bɛɛ e b'a essayer de, e b'a fɛ de i ka karisa bɔlen de sɔrɔ silamɛya kɔnɔ. Wagati bɛɛ e b'a fɛ de i ka karisa bɔlen de sɔrɔ sunna kɔnɔ. Ninnu tɛ hɛrɛ ye o. Wagati bɛɛ a kanu de karisa ka kɛ sunna de kɔnɔ, a kanu de wagati bɛɛ n ka karisa sɔrɔ silamɛya kɔnɔ, n kana fɛn sɔrɔ a bolo min b'a labɔ silamɛya la, n kana fɛn sɔrɔ a bolo min b'a labɔ sunna la. Nin de ŋaniya ɲuman ka kɛ mɔgɔ la ka taa i balima silamɛw ma. Donc ni dankaniya sɔrɔli bolo don min, dankaniya jɛlen, delila b'i bolo a la, Ala ka kitabu ni sunna, ciden ka sunna la, ko nin tɛ silamɛya kɔnɔ, i b'o labɔ. Dankaniya jɛlen sɔrɔla i bolo kuranɛ ni sunna na min t'a la, ko karisa tɛ sunna kɔnɔ, o wagati i b'o o ka sunnabaliya fɔ, baasi tɛ ka o la. Mais ne t'a fɛ wagati bɛ mɔgɔw ka kɔrɔtɔ wagati bɛɛ, karisa bɔlen don, karisa bɛ ten, karisa ye sɛgɛ silama don. N t'a fɛ mɔgɔw ka kɔrɔtɔ ka to ma wagati bɛɛ. An ka kɔrɔtɔw ka don diina de kɔnɔ, an ka kɔrɔtɔw ka kɛ silamɛya de kɔnɔ, an ka kɔrɔtɔw ka ye sunna de kɔnɔ. Kɔnɔnandiya ɲuman y'o de. O de Imamuna Safayi ko ale ni mɔgɔ si ma ɲɔgɔn sɔsɔ diina la abada, dalilaw diinɛ la, fo ale y'a kanu a ka sɔrɔ tiɲɛ bɛ e de bolo ka tɛmɛ ale kan. Imamuna Safayi ye nin de fɔ, tellement que ŋaniya ɲuman min tun b'u la ka taa silamɛw ma. Ah ko ah e ko ah ah. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. N ye min